Koriko dugu wɛrɛ jɛra kosɛbɛ ko dugu tɛ jɛ ka bali cɛmusokɔrɔ la nka dugu jɛ kasi a kɛmɛ k'o bila donikɔrɔ bolo Lala Kuyate e ni sɔgɔma nse Samaira sira ko ni baasi t'i la alhamdulillah ko ni baasi t'i la e Kuyate nin d'an donnen kokura donkura kɔnɔ wa kosɛbɛ ni jɛmukan sɔgɔma dono nin ye a sigitɔ yan fɛ ko ni man tora t'i la wallahi baasi t'i Samaira alhamdulillah o diyara n ye ayiwa an b'a jigiya k'a fɔ baasi tɛ lamɛnba jɛkulu fana na nin wagati in na fɛn fɛn sigilen don i ka jabaramusow man di hɔrɔn Sheri Fila TV Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waliɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan man di sɔgɔma dono dabɔtɔ ye Sheri Fila TV jabaranin sanfɛ o la Lala Kuyate bi ye alamisa ye dɔgɔkun tile laban do jɛmukan kɔnɔna na bi ta tubabu ko l'agenda est chargé kosɛbɛ o kɛra jumɛn ye ɲɔ ka ca wu la bi kuma ana Samaira ladala i n'a fɔ an bɛ deli ka don cogo min na a ka kan an dɛmɛbaa jɛkulu ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an ka taa olu ka fanfɛ dɔɔni fɔlɔ ka se ka taa te premier ni o ye te Zara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o furun fɔlɔ ka sɔrɔ ka segin ka don jɛmukan kɔnɔ n'Ala sɔnna o bɛ bɛn e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin Afrique bɛɛ nin ye infi n b'o gundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Allah te Zara Lala Kuyate Samaira manevi i ɲɔgɔnna gɔngɔnduru la tɛ i tɔrɔn fila bɛ dugu la o de ye tiɲɛ ye jɛmukan ye a ka san sɔrɔ kosɛbɛ Société Nouveau Soleil o jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit Zaraw an kɛlen k'o fo ka taa se u ka TNS ma o don o la sisan an bɛ don yafama b'a la jɛmukan a takun filanan kɔnɔ n'o bɛ gafew ko fɔ ayiwa kunnafoni balan Samaira kanubaw preselen don nin sanga in kɔnɔna na tiɲɛ don se ka lahalaya sɔrɔ bi kunnafoni ko tacogo la an ka taa fɛ o la an ka rubrique info du jour an b'ale ta n'an y'a ta an bɛ indépendant ta Samaira indépendant ye mun fɔ sɔgɔmada in na Lala Kuyate n'an ye kanabila ta yafuma bala an bɛ sɔnni sigi min kan o de ye Sanata Gindo baraminɛ kalanden don yafuma bala kanabila kɔnɔ a ye tɛgɛ bila kɛ dɛ a ko an ka taa woyɔwoyanko pɔn ka taa bila place kan na a ko Lala Kuyate ko sira min kɔni fɛnsɛn bɛ ka bila place kan na ka taa bila fa woyɔwanko la ko wala ka guloki kura don o la ayiwa Lala Kuyate ko n'i ye a ta k'a lajɛ sira in kɔni a taa kuma ni bilen bawo goudron lahala kun tɛ ye cogo ɲuman na kosɛbɛ Lala Kuyate o de se ka tigɛ jamana ɲɛmaaw ye a kanu ka guloki kura n'a ka di ye ka birifini kura ni k'o fɛnsɛn sira in kan k'a daminɛ woyɔwanko la ka taa bila fa place kan na o bɛɛ tɛmɛna ka bɔ yen u b'a la ka fosi ninnu fana k'u labɔ jango ni sira banna ji ka se ka tɛmɛ cogo min na Lala Kuyate a kana yira siraw sanfɛ ko baaraw kɔni bɛ sen yan nin waati in na ko o ye kibaruya duman ye ayi Samaira o ye tare kodi parce que jamana kɔnɔna na yasa jamana ka développer fo sira ɲuman fana ka k'aw bolo ayiwa an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka baaraw kun cɛ hɛrɛ la Lala Kuyate an bɛ to indépendant kɔnɔ n'an tora yen kunu an da sera ma ka fɔ Sanakɔrɔba min bɛ tali kɛ ferme dɔ la o kɔrɔ bamanankan na foro dɔ kɔnɔ yen ko a yɛrɛ k'a fɔ jatigɛkɛbaw ye maa 3 kɔnɔ k'olu salo ka taa n'o ye Lala Kuyate yafuma b'a la kibaruya wɛrɛ fɔra ko in kun kan koyi ayiwa o ko o ye mun ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a ko a bɛ n'a fɔ ka fara maa 3 kan minnu kɔni minɛna o fɛ ka taa jet privé o tɛ sanfɛ pankuru dɔ ye wa sanfɛ pankuru dɔgɔmanin kɛ anw kɛ o dɔw ma ka fara moto tanbɔɲɔgɔnko ani baarakɛminɛw caman Lala Kuyate olu fana bɛɛ lajɛlen jenina
hakera tieni ma saba nunu ngoni minena lela kuyate ma saba minena ko fe ula bana ka jet privé ka tasuma bla ula moto tanu ko jeni lela kuyate baraka mino chama fana kume ka tasuma bla ulu bela jenina lela kuyate abekera yaf ma bala tajana sanangora ba o yere maraka fo ko nana ka sangani abla jara ale ka fasiri awo ko ga ma nunu ngoni binaka biya kunga ma sura ula ka fo mami yo mine o tame fami fe awo Samaira sama anyogon saman dwodi ala ka beni basigi sabati jamana in kono amina ya rabbi ayere jamana kono dum fana ninkisi amina aywa na ene fana bla Samaira ami esorte ami indicateur ta aywa indicateur kumara mun kaso kuma lala kuyate indicateur nyota alibi ameto yaf mabala jamana tajiko okunka ako no watla bayan lala kuyate kasangani macha makanya foluye ako no watla bayan babala mi intara mangina jugo fe kanyeshi anga taji don mobulu mo lala kuyate ko okeme sababu ka taji ko geleya doni na ti jamana konna na lala kuyate ore keme sababu ma do ko nga do fara tormonyo kan munu be bo lala kuyate kasega taji soro ako be fera ke bare de ko yeke waliye mine abiye ali kunu tarata dun nakadiye afokunu ote kunna shinewa ako lala kuyate ko essence inferior la ko ipme machama bugune ye bamako konna na wala kuyate bamako era kofe mali jamana konna na ako moti ako yimfana da fara taji soro ka ko baw ayira foko litri kele 2250 francs euro dola moptia o moti bo yu e faga se ya fuma 2500 fana afana be sura litri kele uteke madurewa ako yuwaru ulu fana be ka fere ya fuma bala keme saba euro dola keme nani ani biduru euro dola keme duru litri kele este aleka fasiri do anya mi sawlo ka bo indicateur kono ama fa wala ka nani ya fuma bala aywa nogoyayi nga mopti tan Samaira ini commissaire Tunkumara commissaire Jume aywa commissaire ni klobana ni wati Samaira sanugo ni fasiri na aywa Samaira na indicateur bla am nouvelle horizontal la gati am tami ale konna Samalisa maka pa ko unaka mayake aywa abitide ako ametale bitajigo kunga ameta moti aywa akuna ndara moti akoye polisi ga nyema ba ndara kuyate mimi fo Ibrahima jagite flage adimi mede ay kangar goshi aye buluguru goshi tabalku kosebe ka kangari dakoyi ako amunu be telefonu nta kasi go fe ko video man ko dama ayira yi ko ne ale ya on dame moti ko moto ko mana blade ko dala kuyate ko ko ne min so la ko kelen ko nyini aywa flage kumana de ako aywa akodi kulu mi metalike gouverneur la asigi do kumbulo dame affaire ani jamana nyama uyi naka dia fo moti marabulo nyama uyi wala sa o ka siga akili folo ka yaf mabala gelaw ka watla bana moti dugu ko nana o sira tigala babul chega wanya maba mimbe ni flake do lala kuyate memi mfuye Ibrahima jagite be ko mako ibe aye ayira ka fo moti ko nana awa kuma semesa uluka fero sigi senka ni mami yera ki bi pete ki video man ko dama ayira yi ko moti to ko de bi dai be ko buruja lala kuyate ki bi mna kata kasokono ala ka ankisama ya fam ko bo ko ke walumbe ke ofe ko abege sababu de kamale jamana la goshi ko me ko ulu ke o ke bagoto oro yede ulu ko no fedro o be ka kede wala sa ulu ka fede ka soro ke ko la goshi do ni mami ya do kiti sega jamana ko no sharia ulu la batu ka to sharia ko fe e ki ka bo male jamana ko nana aywa ko nyonte ko na ye mama mine ko video man ko dama yare ke bi pete ble ko moti to ko de bi da ko dona ta ka bota aywa ke bi ta ko banane ani nyonje mama Ture ale de asebede ne abla aywa famu ya lugonyuma onyini ne lo kuna foni ngoro Samaira ya sanga bo anga biri brique info du jour kono ami soir de Bamako ta ka ke ka kunche Bamako wula akozela ko to anyo ta meta tomugtu akoyi matano woro bonyongo ulu koni ulu ye okakana bla soro ako siga kun keme ula ko mine lala kuyate mali jamana ul masir tababu fe ka siga zero nundo na soro oni janva nchindu nunte boloke barade nyon ko nana dala ko yate o sira tigala mi ngoni ye ke bara dumaye sega zegolo bela jenia ayira ka fo ma nunu ngoni ko ala ko yate o koni o kana bala matano woro bo nyon ko do ako o kumnyana ka boro muna o betalike beri nyafungi tonga tomugtu aniliri ako o koni bla ngami ka jeya ko maka bagalimato bla de wa warma mena ko bla ayira ka fo de ko o note kula oni mate barala oni ma jugute nyon kala ma o de ato o blara
sort de Bamako Laya Jara ale de y'a fasiri a famna Samaira tite meninga chana fake ambi fu wala chuko nyana kodi ndali no ala fana kan bo we famia sora ni mami ba fera ako era kungunyo don juno nunu be ni yo soro ebe ta ya wa ebe gankare asuna na la sora aiwa Samaira o ba to sa muso ya te money anti fereke ni alamsa sira akli be jigimina o de ambalma muso madame Marco Safiatou Sidibe ale ka rubrik ko muso ya te money on hakla amta tezara deuxième mi ka soro ka muso ya te money bismillah na la sona ine tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ denbaya ka kɛnɛ baasi tɛ yen ayiwa Safiatou ko musoya tɛ mɔnɛ ni an selen ye rubrique ma kuma b'i bolo Lala Kuyate Samaira Sanogo ne n b'a fɔ ma ko aw ni sɔgɔma ka fara an filɛbaga bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna ani farajɛla ko k'u bisimila an ka musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ k'a yira an lajɛbaaw la ka fɔ ko an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo ale tɔgɔ Fatumata Traoré ayiwa Fatumata Traoré u b'a fɔ ma jumelle a ka yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ jumelle style Fatumata Traoré ale ka baara bɛnnen bɛ kundilan ma salon de coiffure b'a bolo wa a bɛ tissu basé feere réseaux sociaux kan mɔgɔw fana bɛ taa sanni k'a bolo sifinnaka don Fatumata Traoré barika sifinnaka don Fatumata Traoré sifin min don an y'a ye k'a fɔ a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ Lala Kuyate o de kama an ka dɔgɔkun in na an y'an ka muso cɛsirilen kɛ Fatumata Traoré an sera ka min sɔrɔ a kan an b'a fɔ an lajɛbagaw ye an ka jɛ k'o lajɛ ka na n'Ala sɔnna aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ Fatumata Traoré ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko jumelle n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Golobugu ma jumelle ka baara ye maquillage kundilan fo ka taa se tissu basé feere ma voilà bon ne tun bɛ salon de kɛ yan kosɛbɛ fɔlɔ ani baara wɛrɛ n ka base tun ye salon ani baaramisɛnnin wɛrɛw quoi donc don dɔ la n terimuso de nana maquiller n ka yɔrɔ la Jeti Kamsogo donc ale de filɛ ka n don a la baara in kɔnɔ ni alhamdulilayi i b'a dɔn commerce ma nɔgɔn gagné perdu de don et puis n ye gɛlɛya caman sɔrɔ surtout au début réseau feere de don yanni mɔgɔ ka confiance d'an kan k'u ka wariw ci ma n ye gɛlɛyaba de sɔrɔ mais bi alhamdulilayi problème tɛ ni n ka client cɛ donc mɔgɔ bɛ se ka 500 o 280 ci ma m'u ka sanni kɛ m'u ka fini kala n b'a bila ka taa problème baara bɛɛ n'a gɛlɛya don yalima jumelle yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka baara in kɔnɔna na bon cɛw ka baara ma nɔgɔn komi a ka nɔgɔn mais problème ba kɔni tɛ ni n ka baarakɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais baara mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a la olu ni kunkolina tɛ taa dɔɔni voilà sinon problème foyi tɛ livreliw b'an bolo bon vie kɛ yɔrɔ ka jan donc an bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ côté ninnu na livraison côté ninnu na et puis tailleur bɛ n bolo bon alhamdulilayi problème tɛ ni n ka tailleur cɛ hali livreli yɛrɛ ka kɛ gwadomuso ye ka tila ka kɛ muso cɛsiri ma nɔgɔn Fatumata Traoré a bɛ a ka baaraw jongle cogo di n'o ye denmisɛnninw ladonni ni cɛlasigi baaraw ani a ka butigi feere ani maquillage baaraw a bɛ kɛ i b'a dɔn baara tɛ cɛlasigi bali quoi i b'a dɔn cɛlasigi tɛ baara bali bala fana tɛ cɛlasigi bali a bɛ dépend i ni i fɛ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn voilà et puis i yɛrɛ ka se ka ko kɛcogo la muso caman b'u da so kɔnɔ ko n bɛ foyer la bon n buramuso tɛ so bɛ n cɛ tɛ so bon ne bolo solution b'o bɛɛ la quoi parce que ne yɛrɛ ka fɛn ye mun ye muso dɔ kɛ bali bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ vraiment baara ni si tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ quoi souvent yɛrɛ dimanche ninnu fɛ caman bɛ reposer ne tɛ reposer i b'a sɔrɔ souvent dimanche fɛ ne bɛna 5 heures ou bien 4 heures n bɛna baara daminɛ i b'a sɔrɔ n bɛna souvent dimanche fɛ 5 heures ou bien 4 heures i bɛna maquillage b'i bolo i bɛ maquillage kɛ i bɛ tilo la dɔrɔn i b'i yɛrɛ labɛn i b'i ka vidéo kɛ souvent comme live yɛrɛ ne ye live sumaya dɔɔni fɔlɔ n tun bɛ live ba de kɛ mais n ye dɔɔni bɔ live la sisan voilà bon i bɛ tilo la fɛnɛ tobiliw bɛ a ma nɔgɔn ani denbatigi ani courage tɛ courage kɔni ne bɛ bɛɛ de wele bɛɛ ka courage ta quoi baara tɛ dɔwɛrɛ ye courage kɔni n'i bɛ courage b'i la
alhamdulillah bare o dɔrɔn de weleda min bɛ jumelle bolo ka ɲɛsin mali ani diɲɛ muso o de ye bon ne bɛ welelu da musow ma toujours ne kɔni b'a ɲini musow fɛ u ka wuli ka baara kɛ foyi tɛ mun ne bɛ mɔgɔ la ni baara tɛ donc don o don nin diyan mɔgɔ si tɛ se k'a laban n'i yɛrɛ wulila k'i ka baara kɛ i ka dépense caman bɛ a bɛ bɔ cɛ kan i yɛrɛ denw ka dépense caman bɛ a bɛ bɔ cɛ kan donc foyi tɛ mɔgɔ i yɛrɛ ta bɔ quoi hali i parents n'u ko don o don k'a di don dɔ la u b'a fɔ k'u sɛgɛnna bon n'i yɛrɛ y'i ta ɲini problème t'o la ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ ka daga sunɔgɔ dabila muso fɛn bɛ yen n'u bɛ daga sunɔgɔ kɛ u ka wuli a tɛ laban dɛ a tɛ laban musolankolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ sinon musoya a mɔnɛ bɛ min cɛ bɛ fɛn kɛ bi muso b'a kɛ musolankolon de ko musoya ye mɔnɛ sinon ne ma musoya mɔnɛ ma yɔrɔ ye fiyewu. Lala Kuyate. Samaira. Ko musoya tɛ mɔnɛ ye. Musoya to ye dɛ. Ne ko Safi ka min fana kan o de ye ko cɛya fana tɛ mɔnɛ ye. Awɔ an bɛ ɲɔgɔn dafa o Samaira. N'i y'a mɛn musoba cɛba de b'i kɔfɛ. Safi an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. E Mariko baara ɲana i ka muso cɛsirilen yɛrɛ an b'a fo ni ɲɔgɔn sifinnaka k'a to nin hakɛ in na ka se ka nin hakilina sɔrɔ ka jigi da a cɛ ta kan a ma jigi da balima ta kan Safiyatu Sidibe o kan ka fɔ k'o kɛ misaliya ye k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nka min bila ka taa yɔrɔ min na o de ye Burukina ye musokɔrɔba dɔw bɛ bɔgɔdaga dilan i bɛ taa olu ta ka na. Safiyatu Burukina a ta yen dɛ. Samaira ne y'o kɛ n bɛ taa Burukina Burukina kaw a ye Samaira ka kuma mɛn hali ni ma se ka taa a ye wele sama musoya tɛ mɔnɛ i bɛ taga yɔrɔ bɛɛ. U bɛ pase cɛ ka na i bɛ taa. N'Ala sɔnna ma n bɛ taa Samaira. N'Ala sɔnna. Togodaw la duguba kɔnɔ jamana kɔ kan a bɛɛ lajɛlen muso kɔni cɛsirilen Samaira k'a f'i ɲɛna ko cɛ ka cɛsiri tɛ fɔ sa aw cɛsirilen don ka ban an ma se an k'aw ta fɔ mais komi anw de ta minimiser don dɔɔni o de kama an bɛ fɛ k'an ta bɔ kɛnɛ kan aw n'aw ka cɛsirijalaw bɛ ɲɔgɔn na. Ne y'a tigɛ fo sa. Ayiwa o ɲana. Safiyatu Sidibe. K'a yira lajɛbagaw la k'a fɔ ko nin kun ye an ka dɔgɔkun muso cɛsirilen ye Lala Kuyate Samaira Sanogo o diyara n ye an filɛbagaw ma halisa maa min bɛ fɛ k'u sen don an ka jɛmukan in na musoya tɛ mɔnɛ ye ka jukɔrɔmadon walima ka passeya sanfɛ numéro bɛ yen 77 54 67 81 77 54 67 81 n'i y'o kɔngɔ ni Safi ma ɲɔgɔn sɔrɔ i ni madame bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara kan ka kɛ cogo min na o bɛ ɲɛfɔ ka f'u ɲɛna ko nin kun ye an ka bi muso cɛsirilen Fatumata Tarawele an ye min sɔrɔ k'a yira u la dɔgɔkun in kɔnɔ. Lala Kuyate an bɛ Safiyatu fo kosɛbɛ. N ko Safi yɛrɛ ma kɛ musoya tɛ mɔnɛ ye koyi. Ayi Safi yɛrɛ a cɛsirilen don kosɛbɛ. N'a tigɛ ko ye. Ayiwa an bɛ taga technicien fan fɛ ka se ka Safiyatu bilasira. Isa Jila ka nɔbila b'an bolo yan. An bɛ o don ko an ka bɛn maaya. Ne ka wuli k'an fari foni. Safi bɛ taa n bɛ sɔrɔ ka n sigi. N'Ala sɔnna. An bɛ taa. Bari mane bari mamuso foi dunti be
mayala doni baga nyuma minu temena kanga be mayala fuiti bengo fanga be mayala membali ya mimi jie wono atina ni foiye fona kera gele ya jamana konona babu bigele ya esa su bigele ya jamana dumbi torode fonga tekelema jamana gadia bembalia nanyinde anga bengelema fola iduna mujigiraika hatumi herela jatigige herbi herela bini duna jigiraika duna ngedoroleme jatigige doroleme odundi here handera di badara ya fanye kama be mayala kaje mulu sigi diemono kama be mayala sinoti woloma nindu isajila mangaye siga soka wa isajila ama be mayala ula jamana bidia mi folige abne danchogoye alede ya finesse kagashati finesse badara giga tugo kale nindu yale seboye marakala famade ablay danchogo Dembalia nanyinde anga bengelema Lala Kuyate Samaira ako ninkunye ko anga be mayala ani kuma ya yere ba Samaira Lala Kuyate medele ko de fuyi awo manavi ma ke fena sigida ma ke choko na ma be mayala ba mano ko ma ko de ye tomokolo ye ko sebe ay bente fena Samaira o te ko duma ye awo ula na manya ka fo abe o chokola aywa Lala Kuyate shumu beja kabo ulala club do obido ula ni datura anga be mayala ko sebe o ye jekulu ba mi be male jamana ko nana aywa asi hunye minye odeye kasiga jamana ko ndo fara nyonga naka de ye mali kofe abi ali mali kofe dine kutala shia kutala anga ke masu anga ke makeli atiga de nyoma kabara ma yake ben kila ko nana anga be bega tiga tabulu la bega tiga shiala anga ma yake ola bian wele bla uluma awo blala ko ete ko ne kapa atigibro de nyonte ola ani uluna je ka masala bara doblo dame obolo dogo kun nata ona nye folke oye mauka ka fuguru bo dabadala sane adonje ola ambal make enyama mba kon bashitila bas fote Samaira alhamdulillah no wati ne be shirfa tv sanfe nala gaje ibi to ni jamu fo moyi ka fulla se mogoma anga so ko jimga ko nana ala so mi be fo ka be barkada odo sana nga fulu fo ma ala fo ka kira fo obebe ka an fa fo Sheriff Usman Madan Haidara bani ale min sababu ye ni zamzamiu ne Drissa Sanogo odo ka bo bangone jengene bugula odo comité numéro bugu association anga be mayala a trésorier no ya war wa etiga jam ala gaje ane bo tiga ay be ami be on ay ya fere ay be mayala ay minga sul mina odo ami te meni mayala ya asora kasia bo ite maizela la ay sisa ana te meni mayala ma awo adangana man mage ni sogoma avanti bashitila alhamdulillah ni wati ne be Sherifa TV sanfe e togoni jamu ka fulla se limanoma alhamdulillah ami ala fo kala barkada odo ka fo ala ka ambe mayala amina rabbi ne to Isuf Bagayogo ne comité numéro 1 no président bureau national fene kono ni deuxième vice-président secrétaire à l'organisation donc folie belebele ba ta nyeshi anga président du conseil d'administration ma no monsieur Ali Ousmane Haidara Sheriff la morike ani hakilina nyum bayna hakilina mi na takuma ke foyi diemo bi seka do dakilen fe ka bo dakilen fe enne anti tabulu kilina anti dine kilina mais anga nyongo to nyongo damana bekitake pour un monde meilleur ami folie belebele ba di ama
ka foli di bureau exécutif national jama bɛɛ lajɛlen ma a diyara u ye ka foli laban di aw Sirifila TV mɔgɔw ma a diyara e b'a laban anw na mun na Isu Isu a diyara n ye ayi a ma diya n ye dɛ a b'a laban anw na mun na Alléluia amen a dan sɔgɔni ko assalamu alaikum matigi ka dugawu ye o bɛ jaabi cogo di matigi ka dugawu ye o b'a la o bɛ jaabi cogo di ayiwa o tɛ baasi ye ayiwa ko Dirisa ka micro don ka ɲɛ sisan Lala Kuyate o la nin ko in an bɛna nin ko in kɔni a tɛ bila da bilen ayi an t'a bila da girin da la an bɛ kɔrɔfɔ segin u ma yala ko labɛnba dɔ b'u bolo hakili la octobre kalo nata o tile 4 don n'Ala y'o yira na labɛn an bɛ kuma d'aw ma a k'aw da don labɛn yɛrɛ a sigi kun na ani a laɲini na dɔɔni sani an ka don jɛmukan kɔnɔna na Isu kuma b'e bolo ayiwa Isu an ka taa n'a ye ok alhamdulillah ayiwa Lala Kuyate hali bi an bɛ foli di aw ma vraiment aw minnu ye ɲɛnafin bɛ mɔgɔw la ayiwa k'an bɛɛ surunya ɲɔgɔn na donc o foli belebeleba bi di aw ma i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min labɛn belebele ba an bolo mais nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye labɛn in na association an ka bɛn maaya la ka kɛɲɛ ni a ka hakilinaw ni a ka kungilennaw ɲinini ni o ye an ka seko ni dɔnko k'an k'o don da la an ma kalama ɲina n kɛra année culturelle nationalement jamanakuntigi yɛrɛ y'o fɔ donc nin y'an 4e édition ye donc an bɛ kulonkɛw kɛ an bɛ taasira bɛɛ lajɛlen wele ka kɛɲɛ ni association yɛrɛ ka hakilina ye n'o ye hali n'an tɛ diinɛ kelen an tɛ taabolo kelen mais an ka jɛ an ka bɛn maaya la an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o hukumu kɔnɔna na an kɛlen don ka ɲinan ta bila seko ani dɔnko minan kɔnɔ n'an b'o fɔ ko la culture na concert belebeleba bɛ comité Numurubugu bolo i komi n kelen mana ni an ka trésorier nana donc ale fana ye organisation ɲɛmɔgɔba ye concert in kɔnɔna na donc tɛna kuma monopoliser ne kɔni bɛ i b'a fɔ Samari y'a fɔ cogo min an bɛ fuguri bɔ daba da la donc ale bɛna a da don a bɛɛ lajɛlen na ka walawala hali bi Ala k'an bɛn ma amina yarabi ni ale n'a ka kuma sɛbɛntili daminɛ a laban a bɛ gɛlɛya dɛ ayiwa bon trésorier kan ka wari di yan a fɔ k'aw fana sɛbɛntiya k'a ko sɛbɛntiya Dirisa Sanogo sisan an bɛ kuma segin ma Lala Kuyate den ka bi a ta b'a bolo concert labɛn jumɛn kɛ bɛ aw fɛ Dirisa Sanogo ani a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn na n'Ala sɔnna Samahira ni Lala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment n'an jɔra yan an bɛ comité Numurubugu an b'a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo a diyara o ye ale min ye ɲɔn tɛ ɲɔmanda ye association ka bɛn maaya la kɔnɔ sabula maa si t'i yɛrɛ bila kɔ c'est président d'honneur n'o ye Badara Ali Usumani Hayidara ye ale b'an de ka comité la o la an ka comité ni ɲɔgɔn tɛ yen bon concert in hukumu kɔnɔ n'i y'a labɛn a bɛ commission sigi a commission ɲɛmɔgɔ o y'an ka bosokɛ faama ye Musa Jɛnta vraiment an b'a fo ale ti yan mais ale sababu de y'an bila ka na o la an b'a fo k'a barikada Samara y'a fɔ cogoya min na nin concert in tako 4nan de y'an fɛ nin y'a tako 4nan de ye ni Ala ka jɛ ye a tali fɛn fɛn na a bɛɛ kɛra wasa ye a bɛɛ kɛra karama ye an ye siɲɛ 2 kɛ Babemba la ɲinɛ fana u bɛna kɛ musokunda ta siɲɛ 2nan ye ni Ala sɔnna ma Samira san o san maninfinw mago bɛ artiste minnu na n'o bɛ wariba bɔ artiste dɔw bɛ yen n'o ka cachet fɔra aw bɛɛ bɛ artiste ko kalama mais an ka bɛn maaya la sababu la Badara Ali Usumani Hayidara tɔgɔ kama o artiste bɛɛ de bɛna nɔgɔya dan na Samira nɔgɔya dan maa dɔw yɛrɛ t'a dɔn u bɛ se ka artiste dɔw ye mais ni concert ninnu labɛn sababu la i b'o ye ka dan yeli dɔrɔn ma tɛ dɛ fo ka photo ta n'o ye ka gɛrɛ o la vraiment foyi t'o kɛ ni Badara Ali Usumani Hayidara n'an ka bɛn maaya la sababu tɛ sabula o ka cachet ka ca mais an ka ko ninnu na dɔrɔn o t'a gɛlɛya donc a kɛn bɛ ka wele bila belebele caman ma an kɛn bɛ ka wele bila artiste ba a caman ma i n'a fɔ a dɔ ye Iba Wan Gilaja wa n'i y'o fɔ bi jɔ ka wuli kan jɔ tɛ maa den ye dɛ ne de bɛ se an ka Maliɲɛna football an sera ma ko Badara kungo hali n'an kun ma s'a ma ka taa se Mamu Siribe numéro 1 Ganadugukaw ka Mamu Siribe o bɛ yen ka taa se Mamadu Danbɛlɛ Dabara o fana bɛ yen voilà Jelika Jawara Jeje wa voilà Jeje o bɛ yen nɔ
tiɲɛna concert a ka ca quoi artiste 16 de bɛ yen 16 mais o ye minnu se ka confirmation d'a ma ni Ala sɔnna mais Samira a jama yɔrɔ ta ye min ye artiste ba dɔ fana y'a confirmer ye ko ka visa ko bɛ sen na ni o ma se ka visa sɔrɔ ka bɛn n'a date ye o ye surprise ye ko an ka hakilila tigɛ pewu ko o bɛɛ bɛ yen o bɛ yen o bɛ yen a tɛ tɛmɛ o kan bon o la olu ma se k'a confirmer fɔlɔ olu ko bɛ programme na Ala sɔnna ma ayi o ye surprise de ye voilà ni maa minnu taara Ala ko tɛ o ye olu gɛrɛsɛgɛ ayi olu gɛrɛsɛgɛ ɔ mais don sera ko na sira fɛ yɔrɔ kɛn bɛ ka bere ti a sɔngɔ kun wa voilà an y'o de fɔ concert in na artiste baw de don dɔw ka cachet fo 5000 a bɛ artiste kalama i bɛ wani yɛrɛ kɔni ka cachet voilà n'an ko ye bi an bɛ o ye caman ye dɛ voilà mais an ka ticket drasi 200 Samara b'a jama yɔrɔ dɔn ticket ni ticket san 200 boisson canette an ka semi agroalimentaire an ka sponsor officiel et jite dɛ canette sumalenba o kelen de bɛ da ticket kan tuguni ka d'i ma Samara ka di e bɛ tigɛ joli ta ne wa ni ye tan ta e kana ti tan ye dɛ o tuma an y'o ta comme da la ayiwa tiɲɛna Dirisa tigɛ 200 ye 200 ni ye tigɛ kelen ta k'i kan sumani semi agroalimentaire olu ka minfɛn o a jiriden bisilen k'o kɛ minfɛn o sumalen k'o di mɛ k'i kan ja i sigilen ka dongilida dumanw lajɛ la ko e tɛ fɛn t'o bɔ dɛ ko di o b'a la wa o b'a la ɔ mais tigiw bɛ sɔrɔ jumɛn tari tigiw ninnu bɛ feere concert don de bon tigiw bɛ sɔrɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la ni sera Hayidara fɛ yen nɔ waati o waati i bɛ tigɛ sɔrɔ yen an karamɔgɔ ka du yɛrɛ kɔnɔ ni ko ni sera waati o waati ni ko Isu Bagayogo ou bien ko Dirisa Sanogo ou bien an ka vice présidente bɛ yen Mamu Jalo o fana tigɛ in b'ale bolo ka feere o kɔfɛ concert yɛrɛ don fana ni Ala sɔnna ma tigɛ bɛ feere donda la mais mɔgɔ caman ye tigɛ fana san ko k'o di mɔgɔw ma mɔgɔ caman ye tigɛ san vraiment ko ka di mɔgɔw ma Burama Gambi ye 100 san an t'a dɔn ni aw yɛrɛ bɛna hakɛ min kɔni san fɔlɔ Burama Gambi ye 100 san Seru Damɛlɛ ale bɛ Bananso o fana ye tigɛ 100 san ko k'o di mɔgɔw ma Abu Tosigi ani Suadu Tosigi olu ye 150 san ko k'o di mɔgɔw ma Amara Darabo o fana ye tigɛ den 200 ko k'o di mɔgɔw ma Falaki la Sikaso Dancogo o fana ye 200 san ko k'o di mɔgɔw ma ɔ Samayira ni Lala an t'a dɔn olu kɔni bɛ min kɛ an t'a dɔn an bɛna lamɛn de ni tigɛ bɛɛ sanna Dirisa ale ye waribontigi ye ko Rebelle Kulu o ma ɲɛmaaba dɔ don Isu Bagayogo ye ale ye comité ɲɛmaa ye m'a fɛ a k'a fɔ diɲɛmaa ye seere ne ni Lala ka ticket an b'a sɔrɔ jɔn bolo ani kuma jumɛn ayiwa kɔrɔfɔ e ni Lala ka ticket an t'o kɛ ticket yɛrɛ an b'o kɛ VIP parce que carte d'honneur bɛ yen Badara sigiyɔrɔ filɛ an yɛrɛ ta filɛ an y'o o bɛ d'aw ma salle yɛrɛ kɔnɔ yan a bɛ di yan wa sisan salle kɔnɔ yan an b'o di aw ma chèque yɛrɛ kɔnɔ an bolo yan Ala sɔnna a b'a sɔrɔ Musa nani an ta ka d'a ma an ta ka d'a ma o bɛɛ k'o ye quoi an k'o bila an dufa la Musa nani diri ka sɛgɛ Musa wala président an bɛ kuma la sigi ma ko kura commission d'organisation mɔgɔw kɔni kuma na yɔrɔ faranga b'i bolo ka fara ne kan wa n ka commission d'organisation o ye Diri ye a ye kuma caman fɔ m'a dɔn lajɛbagaw ni minnu tulo b'an na ni sanga in na caman y'i ka tata sɔrɔ a la mais Diri ko a ma Sirifila TV mɔgɔw ka tige sanga mais o tige ko bila Elhaji Musa k'a bolo kan GMT Musa kulo b'a la Musa b'a sa mais aw ta bɛ d'aw ma donneur bɛ di aw ma Musa bɛ tige sa Kati mɔgɔ ma Musa bɛ tige sa ka di mɔgɔw ma parce que a fɔra i ji la sisan a ye duwawu min kɛ duwawu bɛɛ jaabira a bɛ tige sa ne tun bɛ fɛ nin yɔrɔ la yan'an ka bɔ nin kɔnɔ komi an bɛ concert ko de kɔnɔna na an bɛ organisation kɔnɔna na Samayira an y'a ye k'a fɔ u ka publicité la u ka affiche la denbajala kɔni talen don k'o di musoba dɔ ma Samayira voilà denfa ni denba n b'a fɛ Diri ka kuma o kan donc an bɛ fɛ k'a dɔn choix kun jumɛn na aw ye ninnu suganti k'a kɛ denfaw ni denbaw ye
aw ka nin concert ta ko nan na na ala sona ma Samira ami bela jele fo al sisan ajaranye ne hakila be Badara Ali Usman Haidara sababu belebele an y'a fɔ isu y'a fɔ cogo min na ɲinɛ tabi an ka laadala ko k'a bila o minɛn kɔnɔ culture voilà parce que jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ɲina san kɛ seko ni dongo voilà o la an y'a organiser san o san an ka bozo faama Mamadu Farota ayiwa Boiseri Farota voilà bi seko kɛ concert na kosɛbɛ belebele an b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔna na ale ye bozo ye an y'ale ta dɔgɔnɔ Maliki Tosigi o ye ale n'o vasange o ɲɔgɔn tufa jɔn bɛ se jɔn na jɔn den ye ne ko bozo ni dɔgɔnɔ jɔn den ye bon plateau kɛnɛ kan a b'o jaabi to yen voilà ala sɔnna ma vraiment an ye ko in sogi Samira kabako ye min ye an ka Amara Darabo Burkina de a bɛ bɔ Burkina karamɔgɔ ba do Burkina mais Kami Mawuludu n'a nana an ka denfa dɔ don a ko sirifuw kama fo ka taa concert ban a bɛ Bamako yan nɔ a bɛ yan bilahi halisa nin yɔrɔ in a bɛ yan fo ka taa concert ban k'a bɛ yan a tɛ taa fiyewu an bɛ Amara fo k'a Darabo an ka denfaw an y'a fɛn fɛn ta bɛɛ y'i jeniyɔrɔ f'i an ye bɛɛ y'i seko k'an ye ka taa se an ka marraines ma sirifumuso Kunandi sirifumuso Lebunda san o san kami concert in daminɛna don min na fo bi n'an ye mɔgɔ fɛn fɛn ta an bɛ sirifila ka kelen ta an balakaw la o bɛ kɛ an ka marraine denba ye Anta Haidara o y'an ka ɲinɛta marraine Seyida Anta Haidara ka taa se Madame Tarawele Janke n'o ye aw yɛrɛ ka waribontigi o y'anw yɛrɛ ka belebele o y'an ka belebele de Janke Jawara an ka belebele don Dirisa i da sera an yɛrɛ ka belebele vraiment bonya diyara an ye Dirisa ayi non a kana kɔfɛsen bila ɲɛfɛsen ɲɛ Janke ye ne denmuso di aw t'o ɲɛdɔn n'an den don sisan aw bɔra ka fɔ sisan an den ni Janke donc kana fɔ k'i bɛna kɔfɛsen bila ɲɛfɛsen mais den bɛ se ka kɛ maaba ye o o ye tiɲɛ den bɛ se ka bonya mais den bɛ se ka bonya cogo min awɔ fa bɛɛ ka ala deli ye de ni fa ye den bɛ kɛ maa sɔrɔ ka mɛ fa kan o la an bɛ Janke fɔ kosɛbɛ ka fɔ ko bonya min taara ka d'a kan ala k'a fangasi ala k'a fangasi Samira a yɛrɛ fana ni bonya in ka kan a ni bonya in ka kan mɔgɔ cɛsirilen don muso min don a cɛsirilen don a majigilen don a bɛ baara min kɛ baara in ka d'a ye a b'a kɛ jɛlenya kɔnɔ a b'a kɛ tilennenya kɔnɔ donc a bɛ denba jala ye a b'a mérité n'a ka mɔgɔw ma fili hali ni denmuso don sa o ma fili muso min don a majigilen don a t'a yɛrɛ bonya mama Lala Kuyate n'i sera ma kuma i b'a fɔ ko e de ka d'a la bɛɛ kan a y'o sɔrɔ min na o tɛ balina ko ye bon n'i bɛ serifu nɔfɛ e bɛ o jogo ye olu la o da sera min ma ni o ye Seyida Anta ye nin kɛ sababu an ka taa bagi arrosage kɛ anw kɛ parce que an tun bɛ k'o labɛn ni an bɛ taa arrosage kɛ o senfɛ a ko de dɛ a serimuso Lebunda an bɛ dugawu kɛ o ye ala k'o fanga se ko in kɔrɔ a tɔgɔja n'a kunnawolo ala k'o d'o ma Samira an b'an ka parrain bɛɛ fo an ye dɔw tɔgɔ fɔ maaya ye gasi ye an da ma se min ma waati ko de don sinon parrain fɛn fɛn taara a bɛɛ y'an jaabi a bɛɛ hakililasigi kumaw fɔ a bɛɛ jigisigi kuma fɔ an ye belebele filɛ dusujana ni Amara Darabo ni Maliki Tosigi ni dusujana Mamadu Siribe ani kolotugura Fɛnkuru ani Enzan Sogodogo ya Bagayogo Fana bɛɛ b'ale dɔn Tanja ani Dawuda Jawo vraiment ni bɛɛ ye jigisigi kumaw fɔ a ye a bɛɛ hakilisigi kumaw fɔ an ye ka taa se EAK groupe PDG Abdoulaye Karanbiri ne Morifula ni bɛɛ de ye sirifu kanubagaw dɔrɔn tɛ dɛ an ka bɛn maaya la ti diɲɛ fɛn fɛn la a man di bɛɛ ko an ka bɛn maaya la o y'olu ye ta ye Lala vraiment an t'a dɔn an bɛ se ka fɛn fɛn fɔ Lala mɛ min da kolabelekulu mɔgɔw ka kuma kɔni kan ni ma fili ko in a ta o gɛlɛ kɛra muso kunda de a kɛra fɔlɔ kɛra o don ne yɛrɛ doni a ma nɔgɔ ye dɛ m'a fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye o ka kɔn ka na bio sa o ka kɔn ka na bio sa parce que ko in a bɛ ja cogo min na ni bɛɛ ko dernière minute i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ fala san fɔlɔ a kɛra anw jɔlɔ ɲɛna ne yɛrɛ tun bɛ da la o san mɔgɔw nana sɔrɔ yɔrɔ fala k'o b'a fɛ ka don Lala Kuyate bon pour que c'est à dire que ka o gɛlɛya bɔ yen Lala Kuyate bɛ min fɔ ye ni sɔnna ɲɛnamin de bɛ sosoro donc o ka bɔ a bɛ se ka numéro dɔw di a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw yɔrɔ ka jan mais u b'a fɛ ka aw wele ka tigɛ o numéro la sɔrɔ a bɛ se ka numéro di bɛɛ ka taa tigɛ sa muso kunda an ka a minɛ k'a fɔ depuis 16h sanfɛ dugumala a tɔgɔ to anw dankɔrɔ ye sa 4 heures b'an minnu bolo an bɛ sɔrɔ k'an y'o yala ka taa ye i y'a fɔ cogo min na numéro di joona numéro yɛrɛ bɛ publicité yɛrɛ sanfɛ
66 biwɔni wɔɔrɔ 80 bisegi 80 bisegi 71 biwolonwula ani kelen o kɔfɛ 74 biwolonwula ani naani 04 fu ani naani 60 biwɔɔrɔ 77 biwolonwula ni wolonwula o kɔfɛ 76 biwolonwula ani wɔɔrɔ 72 biwolonwula ni fila 25 mugan ani duuru 17 tan ani wolonwula ala sɔnna ma ni maa min ye nin kelen kɔngɔ waati bɛɛ e ni kolabini kulu ma o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya ka gan kari a sun na e b'o kibaruya sɔrɔ o la sisan o la an bɛ min fɔ o yela la yɔrɔ artisiw caman kɔni wele la mais Lala n t'a dɔn n'aw b'a kalama Lala yɛrɛ bɛ dɔnkilidala mais a kan man di n'a bɛ to ka wele donna sugu fana na ayi Samaira ne yɛrɛ kun b'o fɔ n ko artisiw ma dafa o aw bɛ artisiw ta ka Seko ka jelimuso o tɛ se ka kɛ fati nationale a ma dafa an musokɔrɔba dɔ an m'u wele u ma wele a ye yɔrɔ bɛɛ a y'a fɔ k'a y'a wele an y'a wele fati nationale an y'a wele a y'o fɔ dɛ bisimila kɛnɛ kan ko production don n y'o fɔ dɔw tɔgɔ tɛ publicité la dɔw tɔgɔ tɛ publicité la parce que o y'a fɔ n'an y'a kalan n'olu ma ye mɔgɔw bɛ tigɛ olu la u bɛ tigɛ anw yɛrɛ la c'est ko an ka kungo ma nɔgɔ quoi n'olu ma ye dɔrɔn mɔgɔw bɛ tigɛ olu la u bɛ tigɛ anw yɛrɛ la o la fati nationale kɛnɛ kan yan Samaira a bisimila kɛnɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma se a bɛ taa dɛ n'Ala sɔnna o la parce que a yɛrɛ bɛ taa ni fasada a banna mɔgɔ min kan ka ne fasada o de ye Fati Fati nationale ko di mais e kɔni b'a nɔfɛ san caman tɛ se ka dɔnkili kelen ma se k'o da ministère la Lala ye jojo kɔrɔta ministère allo ma kɛ bilakun ministère wa ayi n ko kɔrɔlefo ale ke kɔrɔlefo o de ye kurandaya ye o sisan Dirisa Sanogo an bɛ segin aw ma tugun baara in yɔrɔ o don kama labɛnw kama a kɛn bɛ ka sécurité lakana a kɛn bɛ ka o baaraw latigɛ walasa ka se ka jama fana basigi wa siga t'a la parce que o yɛrɛ nafa b'a la Samaira o kuma diyara n ye kojugu kama ye concert in daminɛ san fɔlɔ min fo ka taa se ɲinɛ ma hali kununko ni issue in filɛ a n'an ka président ba n'o ye Musa Jɛnta ye an bɔra muso kunda la an taara n'o ka contrat la an taara kuma sécurité ko kan o ko sécurité saba de b'olu bolo mais an ka fɛn bɛɛ la i b'a sɔrɔ polisi bɛ wele an fɛ parce que n'i ye mɔgɔw wele i jija u ka sécurité la o kɔfɛ bi sécurité ko sera ka book sécurité mun taara ka mɔgɔ a ma dɔnni tɛ dɛ experts de bɛ spécial an ka kɛnɛ bɛɛ n'a y'a fɔ ma a kɛ tan dɔrɔn a banna olu fana welelen don kɛnɛ sécurité la ala ta kɔfɛ nin ye voilà sécurité bɛɛ n'a ka mɔgɔw san o san u bɛ baara in kɛ a 100% ala ta kɔfɛ muso kunda mɔgɔw ka sécurité ko maa saba b'olu bolo ka fara book sécurité kan minnu kan ni ala sɔnna tinitigiw fana n'o ye polisiw ye olu fana bi kɛnɛ kan ka jama la sécurité donc hali maa min ka miseli burunnen i b'a ye inchallah wa an minnu tɛ fɛ kɛlɛ la n'a taara pɛtɛ ye o b'aw minɛ ka bɔ n'a ye fenêtre fɛ ala sɔnna ko di ayiwa Samaira ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min tugu o la c'est vrai concert in kɔni ɲɛnajɛ don kulonkɛ don nka misali dɔw de bɛ bɔ a kɔnɔna na nafa dɔw de bɛ sɔrɔ a la u y'a fɔ kuma kɔnɔ ko nin ye concert in tako naaninan ye yala k'a bɔ a tako fɔlɔ la ka se fo tako naaninan in ma aw ye nɔba jumɛn ye a la a kulonkɛ kɔfɛ aw ye nɔ jumɛn yɛrɛ y'a la an ka bɛnbaya la yɛrɛ kɔnɔ n'ala sɔnna ne bɛ dɔɔnin fɔ ka kuma sigi président ma teliya yɛrɛ la Lala an b'a daminɛ don min na fo bi an y'a daminɛ fɔlɔ Badara ye sigida a bɛ sigida min na Numurubugu a ye fɛn caman kɛ yɛrɛ hali sira nin su in filɛ nin sira tɛ yen Badara ye mansin ɲini ka sira dilan ka cɛncɛn ni bɛlɛ ɲini ka sira dilan bi i bɛ masaya segin ala ma ka tila ka château sen sanfɛla in na Samaira jiko ka gɛlɛ kulu in sanfɛ kojugu anw hamina an balakaw minnu bɛ an ka bɛn maaya la ka taa se minnu t'a la o ko fɛn min ka gɛlɛ olu ma ko ɲɔsi mansin ko ni sunkalo sera walayi k'olu bɛ ɲɛji de bɔ mansin nɔfɛ an ye concert in dabɔ don fɔlɔ min an y'a dabɔ ka ɲɔsi mansin de ɲini ka di kulu sanfɛ musokɔrɔbaw ma ala sɔnna ma Lala an ŋaniya kama ala y'a sabati san fɔlɔ an ye concert kɛ wari tɔ min tora an y'a bila kɛsu la san filanan ka wari min tora k'o bila kɛsu la an ko an bɛ mansin san an ka invité d'honneur e y'a ka groupe PDG Karambiri a ko vraiment ale tun t'a dɔn fiyewu ko mɔgɔ bɛ concert kɛ ka wari de bila k'i bɛna nin ɲɔgɔn kɛ ale fɛ ni concert banna wari a b'a tilan de k'a dun an k'an ta to yen an balaka minnu bɛ yen ne ti bɔ kulu sanfɛ nin ti bɔ yen Musa ti bɔ yen mais n'a kɛra a kɛra an baw de a ko problème t'a la ko ɲɔsi mansin ani ɲɔfolo mansin k'a y'a d'a ma k'an k'an wari to yen
sur la concert sababu la billahi a sur la concert de sababu la o kele dɔrɔn bara min kɛ an taara afimu dayɛlɛ compte dayɛlɛ afimu na k'an ka o wari bila ye a tun ka min don machine na karamɔgɔ y'a d'a ma n'a fɔ machine sɔrɔ la a taara o lasago kɛra san sabanan an nana o fana daminɛ o ko Badara ka château in kelen dɔrɔn de bɛ yen o ka dɔgɔ an ko wari min bɛ yen n'an ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara o kan hali n'an bɛ juru ta afimu na karamɔgɔ ko o tɛ k'ale balolen ɲɛna ko sɛbɛkɛla ka d'ale ye baarakɛla ka d'ale ye k'a bɛ segin a kan ale fɛ an bɛ ka concert kɛ de k'a wari dun Samayira n'i ye dɔrɔmɛ kelen d'aw ma ni concert banna an ni Badara bɛ sigi de télé don dɛ bɛɛ tulo b'a la n'i ye fɛn fɛn k'an ye hali sura an ka contrat di ni Isungu bɛ yen Musa Jɛnta min y'an ka ɲɛmɔgɔ ye kun bɛ yen contrat de b'an ni Badara cɛ karisa ye nin kan ye karisa ye nin kan ye a fo duwawu k'a ye san filanan san sabanan an ko an bɛ château ɲini juru la Karambiri ye château jɔ k'a ban pewu k'a di an ma concert sababu la. Ne b'o seereya o dalen don ne fana kun bɛ yen o dalen don ne de kun bɛ yen. O la ne bɛ se ka dɔɔni min fɔ a la a tɔba bɛ yen ka kuma di président ma ale fana bɛ se ka kuma o don n'Ala sɔnna. Président i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Samira kulonkɛ o kulonkɛ i b'a sɔrɔ sɛbɛ fana b'a kɔnɔna na nin bɛɛ y'a nafa dɔ ye. Nin kun ye nafaba ye o don. Ayiwa président mun b'i bolo ka da Dirisa ka kuma kan. Diri ye kuma caman fɔ o don an ka bɛn maaya la nafa a tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban mais hali a dan dɔrɔn ɲinan kɛra seko ani dɔnko san mais seko ni dɔnko bɛ an ka bɛn maaya la bolo depuis ɲinan tɛ donc an b'a fɔ Badara c'est le visionnaire a ye bi ye ka kɔn bi ɲɛ donc a ye ko jumɛn ni ko jumɛn kɛ an ka bɛn maaya la sigili kɛlɛw bɛ yen nɔ badema fila u bɛ du kelen kɔnɔ u ye du tila ka ko boli du la u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si tɛ don du kelen kɔnɔ e tɛ don ni bari kelen fa kelen Badara wele ko kɛlɛ fɔ k'o ban a kɛra ni an ka bɛn maaya la ka sababu de o ye kogo ci ka bɔ yen ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn embrasser Badara e kama ye kɛlɛ ban o kɛra o ye nafa belebele donc an ka bɛn maaya la bɛ jolidiw kɛ Badara bɛ taa dɔn kɛ orphelinats la a bɛ wari di a bɛ miliyɔn ta ka di an ma an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la an somɔgɔ t'a la an ka mɔgɔ t'a la a ye taa di dɛsɛbaatɔw ma minnu dɛsɛlen don k'u ka ordonnances sara minnu dɛsɛlen don k'u ka hospitalisation sara a y'a sara n'a ye ala tɛ fɛ ale tɔgɔ ka dɔn a b'a kɛ mun kama hadamadenya ani bɛn ani kelenya an bɛɛ ye maliden an bɛɛ y'an fadamaden donc an ka président du conseil d'administration an b'a fo a ka hakilina an b'a kan wa an b'a dɛmɛ fo ka s'a se yɔrɔ la an ka bɛn maaya la ni ale tɛ foyi tɛ yen nɔ mɔgɔw b'an wele ka bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ hali kunu an bɛ réseau an bɛ télé de kan Diri y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la minnu bɛ zone rouge kɔnɔ u y'an wele an ka foli lase Badara ma Badara an ka bɛn maaya la carte a ye mɔgɔw kisi yɔrɔ la vraiment sigi kun tɛ kelen ta ye ko Badara ko ni cɛ mana ye yɔrɔ yɔrɔ kisi de don donc an b'a fɔ an ka bɛn maaya la nani san cɛ a ye nɔ min bɔ association jeune de don c'est à partir du 2021 à nos jours mais actuellement elle est présente sur toute l'étendue du territoire national donc même dans la sous-région avec Côte d'Ivoire avec Sénégal et avec France avec Espagne avec Mauritanie donc c'est une association internationale mais regardez vu sa date de création à nos jours et implantation ce qui veut dire que an ka bɛn maaya la a nana na kuma na kun kan ka na Samira o kɔrɔma suru ye jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ hali nin dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnna k'o di an ka bɛn maaya la kɛwale people mɔgɔw fɛ o bɛɛ ye ka se ka association nafa yira ani association ka cɛsiri o bɛɛ ye k'o yira jamana kɔnɔdenw na an bɛ association yɛrɛ fo kosɛbɛ n tilala ka kuma tigɛ n bɛna n dama siɲɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ la nuit des stars o yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ bi u b'a a ko la mais a taara k'a ko ye fana la nuit des stars o bi trophée di sini n'ala ye sini 20h yira n na CIC bɛ kɔnɔna na u ye président du conseil d'administration ta k'a kɛ la nuit des stars ɲɛmaaba ale de ye lauréat ye ɲɔgɔnden ɲɔgɔn man da lauréat Lala Kuyate waati b'a la ka taa n'i ma fili maaw ye somɔgɔ caman sɔrɔ ka ayi nin concert in kɔni Mali la n'a bɛ fɔ maa ko Mali kɔnɔ yan dɛ e dun ka yɔrɔ ka jan hali bayangarakaw bɛ sɔn ka e bɛ fɔ Murabugu la ne bɛ Mura
mama fari jigire ka fara e ne jatigu sigilen filɛ ayi olu ka min olu yo ke ka ban e ko kati direma e ba kati dirama o kila ka essence ma dufolo musa ma kati fana na kati musa fengi isenda musa kira na ni segi o kana kati fana di na fa da isenda ka kati o kati di benyana amore chekai ko musa na ni kati o kati di benyana isenda o fora donc sisan ni ya ta la gida la kati ame kuma la sekuma sisan saginana saginana donc ni ya ta la gida la kati bara ngoni be cogo mina o deni ye hakilina asibe koraka en ko sebe ami korofo la segi ami korofo la sekuma ko se ka korofo ku je kuma mina o be se ka korofo tugula lala ay diri amina ba ja kelen ne zaw ni samara ni retai ba ni lala retai ay jo fura kam technicien mais ko kamera singa carte diri aja wala ni retai ni samara retai kodi ka doni carte donneur facile malati sigi badra grefe sa ne fe wa fleni bulu jo ngoko ko bla du fa ko fe lala ta fleni ala so mo bla na nga jëm mo dama samara na carte do awa tete meninga aywa Dirisa fo Isuf Bagayogo ka bela jelen fo an ta fleni ko ka ta se sheko yɛrɛ ma sisan ma fo bɛɛ bɛɛ ka bɔ ka tila ka taga biota ala ko yete ko ina fo ni ko e be san bɛ kɛ o nimisa san ni sondiya kelen fɔri ko an bɛ kɔrɔfɔ la segu ma waati bala ka taa kɔrɔfɔ ani wuli ka kɛnɛ mo bolo ko di mɔgɔw ma an ka jɛmukan kun an ka fɔlɔ Dirisa la ka laban Dirisa la ay ko min ne kuma fɛ an ka fɔlɔ na parce que ni ne ye waritigi ye an ka fɔlɔ Dirisa la sa président b'a datugu ni président kumara ma jumɛn kuma président tɛ wari di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni bɛɛ fo ka bɛɛ barika a diyara de k'an ka parents ni marraines fo u bɛ fo sponsors officiels fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka Sirifila télé baarakɛla cɛman n'a muso a diyara n ye dɛ hali Alamata Buya Kulubali vraiment hali Alamata Ibi an b'a Kulubalilaka n'a silamɛw an b'aw bɛɛ fo sani an ka bɔ yan kunun an ye yirituruba kɛ tɔgɔ la n'Ala sɔnna ma Jumasi natɔ a bɛ se ka y'a ŋunuunu kan mɛn an ka bɛn maaya la ani Sirifila télé de kan ka balontan an kɛn bɛ k'o balontan labɛn cogo dɔ la a sɛbɛra o fana don tuma yɛrɛ vraiment n'o don fana fɔra Ala k'i da Diri an bɛ dugawu kɛ Ala ka don in jira an na Diri a t'o bɔ a la ayi o tɛ bɔ a la tɛ bolontan bɔ a la an ni maa si ma bɛn k'an ma sabaki la o la an bɛ dugawu kɛ o t'anw ye dɛ Ala ka jira an na zéro b'an fɛ olu bɛ balo kun ka taa fɔnɔ jɔn kɔnɔ de la an bɛ dugawu kɛ Ala ka concert don jira an na k'a sɔrɔ an bɛɛ ka kɛnɛ ka jama wuli hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la karamɔgɔ n'a ka denbaya ko n'an ye k'a yɛrɛ bonya kama sɔli Ala ma président an bɛ kuma segin ma i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma kɛ ani folikan labanw ok non alhamdulilayi an b'an lajɛbaga ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn association in dayɛlɛnnen don numéro minnu bilala ni mɔgɔ b'a dɔn comité numéro bugu de la i bɛ numéro wuli mais association ka bɛɛ maaya la a bɛ Mali fan 14 bɛɛ fɛ donc a sigikun tɛ foyi ye a sigikun tɛ badara ye a sigikun tɛ masi a sigikun ye adamadenya de mɔgɔya kɛko ɲuman dayɛlɛnnen don bɛɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ komi Dirisa Sanogo a bɔra ka an kɔkɔrɔdon yiriw fo k'an ka marraines fo k'an ka parrains fo donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka an bɛn maaya la Ala k'an ka jamana Ala k'a basigi ka na ni bɛn ni kelenya ani ko to ɲɔgɔn ta la ka an ka président du conseil d'administration n'o ye Ali Usman Haidara ye Ala k'a yɛrɛ mɛn an kɔrɔ a ka hakilina hali bi Ala k'a faamu ko ɲuman di diɲɛ mɔgɔw ma Ala ka an bɛn maaya la Lala kuma b'i bolo ayiwa Samayɛra ni kɔni bɔra fɔ tɛ janya bilen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di association an ka bɛn maaya la ma o fo dɛ mais ne ko e b'a la wa maa fila minnu b'an bolo ne b'a la e ka carte bɛ min a bɛ n bolo maa fila minnu b'an bolo kɔrɔ yan sɔgɔmada in na n'o ye Dirisa Sanogo ye fo ka taa se Yusuf Bagayogo ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samayɛra an bɛ président d'honneur yɛrɛ fo o ye Aliyu Badara Haidara ye Seko don ayiwa sirifukɛ min ma sɔn yɛrɛ bonya ma Haidara sirifukɛ min bɛn buna hadamadenw ma ka tila ka na ni hakilina ɲumanba in ye jamana kɔnɔna na awɔ n yɛrɛ ka Seko don awɔ wa ni ma sɔrɔ wele ne b'a wele a la dɛ nin yɔrɔ in na ko b'a fɔ k'a ka barika caman na dogo caman na awɔ ka sɔrɔ kɛnɛkan taw tɛ ayiwa kɛ an fa n'an karamɔgɔ yɛrɛ fana fo sababu bɛɛ bɔra ale de la n'o ye Sherif
Ousmane Maran Haidara ayiwa an b'a fo k'a fɔ Ala k'a mɛn an ye halisa Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ka wele se Mali kɔnɔ cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ka bɔ le 4 octobre ni Ala y'o fara an si kan ka se ka taa muso kunda la a filɛ Korofina dɔrɔn Korofina maternité kɛrɛfɛ ka ɲɛsi balontan terrain ma n'i sera yen dɔrɔn i bɛ muso kunda ye ayiwa an kɔni bɛ taa kabi 10 heures an kɔni an t'a sɔrɔ ka bɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn o la komi i ma se ka so wele seko la Sherifukɛ min tɛ kuma Sherifukɛ min ka kini bolo ka jana ka ɲuman bolo Sherifukɛ min bɛ ni awɔ ka nɔgɔma ni ye Sherifukɛ min ni a n'a ka kɔlɔsi bɛ ɲɔgɔn na Sherifukɛ ale da tɛ maa si ka kuma na ale kɔni ko de an ka maaya dilan k'o ɲa Sherifukɛ sabalilen ni a ye min fɔ Ala bɛ sɔn kɛ a b'a fɔ a ye ko Sherifula Morikɛ o tɛ gansan ye o Dala Kuyate ale bɛ baara min na a dit que ni o ma kɛ Dala Kuyate an m'a yɛrɛ ɲininka o la an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ko Ala ka si jani kɛnɛya d'a ma belebele ni o ye an ka cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba fonisiri cɛkɔrɔba min na cogo ɲɛna diɲɛ na min nana diɲɛ mara ka diɲɛ tile Dala Kuyate ko an ka segin jogo ma o de ye belebele ye Zamzamiyu Tamanikaw ka belebele a n'a ka di a fɔ ko diɲɛ bani o de ye Mali silamɛw ka ɲɛmaaba anw yɛrɛ ne dan bɛ a kɛrɛfɛ yo ni dɔnnikɛla min yɛlɛ sanfɛ ka sanfɛ la an bɛ nɔrɔ ta Dala Kuyate ni tɔgɔ fɔ sera n'o ye kuma a ye sɔnni a bɛna yɛlɛma muru o la sisan n bɛ min fɔ ka kuma kun cɛ o de ye Dirisa k'a dɔn ka fɔ concert o bɛ o kɔni o bɛ ja nka ko jura tɛ a ka dɔgɔjugu baro bɔ maa ye balontan ni o y'o kɔrɔbɔ Dala Kuyate o ne bila dɔ fɔ kɔnɔ maa b'an fɛ yan minnu bɛ balo kɔnɔ k'a fɔ Sulemani Jara ko cɛ ale tun y'an ka jouer Barça la ale ka contrat ko bɛ sen na o to kalama ok sisan Jawara ale kɔni Adama Jawara e bɛ dosa ni ale ma don yan fɛ ale b'a don yan fɛ yen Cheikh Ja ale kɔni ko ale ye tɛnɛ jɔ ye maintenant Musa Fɔnba bɛ yen ale bɛ congé la a bɛ na wa c'est vrai la kiri dɔ ma diya ale la a tɛ Musa Fɔnba bɔ a la Musa Fɔnba ka balontan ko ninnu an bɛ Kamara kiriw man d'ale la kosɛbɛ balontan yɔrɔ la fɛn min ye kabakoya mɔgɔw bɛ balon ta ɲɛ fɛn bɛɛ Kamara b'a da kɔnɔ kan ayiwa Mamɛdi Keyita bɛ yen ayiwa baasi tɛ i ma fɛn f'o la dɛ Musa don ale b'a ta ka taa Musa gɛrɛ de ayiwa Musa yi to a b'a Alhaji Musa ale ye kɔgɔ de ye ale duwawu nalen don ka bɔ Maka bi tɛ don a ka jɔ kɔnɔ Saka Kulubali bɛ yen Saka bɛ yen mɛ min fɔ ye o tɛ min kɛra man filɛ k'o de fɔ ye ayiwa joueurs bɛ yan ne bɛ min kɔni fɔ ye Lala fo ni Lala ko ne k'aw to yen fo ni Lala ko an ka télé ka 10 à 0 kɛ ni Lala kɔni ko ten Muta dɔgɔyɔrɔ bɛ yen o fana bɛ bi don Lala dɔrɔn bɛ se Lala kɔni ko n ka tɔgɔ gɛn a don an ma tɔgɔ gɛn mɛ ni Lala ma kuma Musa kɔni Alhaji t'a la dɛ o sisan ka Dirisa Sanogo fo ka Yusu Bayogo fo Dala Kuyate maa tɛ bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ o ye min fɔ an y'a jigin somɔgɔ sama sɔrɔ a la nɛgɛjuru minnu dira n'u o mago min na o k'o wele Dala Kuyate walima ni o ye sɔrɔ min n'o ye sɔrɔ an na o ni o ɲɛ yira ɲɔgɔn na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye nin ko nin tabale gosilen ye ganga gosilen filɛ nin ye kɛlɛ solo ye soforo kunna Moriba Yasa o t'o ɲagili dɛ an ka kɔn ka wuli an ka taa Yafuma b'a la an ka tigiw ta an ka biw ta o la jɛmukan an b'a bila yan bi k'a bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a fɔ minnu kun sigi mɛ ka ɲɛmada nin waati na jɛmukan sɔgɔma don ne fɛ k'a fɔ nin kɛra o ɲɛniw kɛra se ka ɲini dɔgɔkun in kɔnɔna na bon nin bɛ dan sigi dɔgɔkun jɛmukan na donc o la ni Ala ma baasi kɛ ntɛnɛndon e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ a tɔgɔ n'a jamu na ko waati sɛbɛkɔrɔ sera k'a fɔ ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira amina yarabi nse Association Anga Ben Mayala, Ana Conseil d'administration président Ba, Assa Yada Badara Aliyu Ousmane Haidara Sirifila Morike, a comité Mime Bangwani numéro Bugu, Koka Dabela Jelet Loka Kafo, soirée culturelle, 4e édition Takunanina, Yorokilimbiu, Musukundadu, Sigida Gale Kurofina, Sibiri Octobre Kalut Le Nani, Neganya Muga 20h, Be Willy Meyi, Surofi Kono Minu Mina Nyon Valley, Association Anga Ben Mayala numéro Bugu comité ka 4e édition Takunanina, soirée culturelle afo Jelika Jawara Jeje Dauda Jo Chale Arbi Fatoumata Traoré Sinji Aminata Wasije Traoré Ganaduguka Ukama Musiribe numéro 1 Seguka Uka Payi Kamara Seguka Uka Sigire Nou Dambele Sandoro Ni Karandela Mamadou Dambele Dabara Bala Dambele Général Balodi Mamadou Kane Wende Bosode Uni Somonode Ungama Muchiru Gladia Iba 1 Ane Jenebaseki Denga Sheke B Katase Groupe KF Kamo Nunumbu Bla Uplani Debela Ninjubayi Parrain Boiseri Farouta Mamadou
Mamadu Farota, Amara Darabu, Imam Malik Tesuge, Dusujana Mamadu Sidibe, Kolotugula Tijani Funguru, Dauda Jau, Enzan Sukudugu, Fanaka Ukayabagayu, Anishakane Tanja, Marenu Ndimbau, Sirivi Muso Seida Anta Haidara, Anishirifla TV Service Commercial Madame Traoré Jangi Jawara, invité d'honneur Iaka Groupe Abdoulaye Kalambri, Ani Top Fantastique Omar Doumbia, Omar Fla, sponsor officiel Seme Agro Alimentaire, Donzara Tike Kemefla, Ninga Juikelenda Oka, Tike Usana Kalabla Kaba, Buramagambi Tike Kemesa, Seru Dambele Tike Keme, Abu Tesuge Swadu Tesuge, Tike Kemeni Biduru, Sigasoga Uka Abdoulaye Danjogoye Tike Kemesanga Labla, Amara Daraboye Tike Keme Plaza, Dauda Jauna Balema Uye Tike Keme Plaza Labla Limana Wi, Kena in Lakanako, a sécurité, Avoboku sécurité, Washuba Inveneno, Beki Kashief, Obekena Sangora Tambulu, Organisation Kula Benau, Zegere Diri, Ane Isuvu Bagayugo, Nama Ojora Kunafoni Werela, Abise Kuwele, 66 80 80 71, Walegele 74 04, 60 77, Abiseka 76 72, 25 17 Feneke. Amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni lele bara ni Afrique bé ni infusé ka jikala ka ke teka unene tiens là mon père Nika mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do ah bien mangani sisan wani ye te ko jara te zara te o ka te de abisa bisa babo ni te wala be ni ya gla kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa je ma on de te o ka te la higa so za bole be fali fe ngade Jama jara kadua kete zarai makele ngadanga mena buduji Allah farafideno jara kadua kete zarai makele ngadanga mena buduji Allah